amunu ye Cherifla jabarani so sugandini waati ka kɛ aw hakili dabɔyɔrɔ ani aw kunnafoniyɔrɔ ye aw bisimila sariya bulon kɔnɔna na. Sariya bulon ale ye jamukan ye min bɛ tali kɛ an ka sariya baarabagaw la k'a daminɛ polisiw ma gendarmew ka se an ka kiiri tigilamɔgɔw ma n'o ye an ka juges ye fo ka taa bila an ka auxiliaire de justice ma n'o ye UCO ye ka taa bila notaire la. O la bi ni an ka maa welelen bɛ ɲɔgɔn fɛ ni ale Ibrahima Soma Keita ye ni ale ye 3e arrondissement au commissaire principal et commissaire divisionnaire de police Ibrahima Soma Keita ale bi an bolokɔrɔ bi walasa ka se ka jɛmukan min ɲɛfɔ an ɲɛna bi hakilina o tɛ dɔwɛrɛ a bɛ fɔ min ma ko garde à vue ni o ye lasagoli min bɛ kɛ polisiw ka bolo kan walima gendarme ka bolo kan. A thème o y'o ye la responsabilité de la police dans la garde à vue au Mali. Bisigi a b'o de kan o la nin ko in tɛ bila dawuri kɔnɔ an ka maa weleli a bɛ an bolokɔrɔ Ibrahima Soma Keita, commissaire de police du 3e arrondissement de Bamako, ale bɛ an bolokɔrɔ. Voilà, monsieur Keita, an b'a fɛ k'a dɔn lasagoli min ni o bɛ wele ko garde à vue ale yɛrɛ a kun ye jumɛn ye, kungelena jumɛn b'a la ani laɲini jumɛn bɛ a kɔnɔ. Ok, an bɛ Cherifla mɔgɔw fo wulada in na, an bɛ mɔgɔ mɔgɔ sɔgɔlen bɛ Cherifla tele la bi bi in na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin waleya nin na. Mun ye garde à vue hukumu kɔnɔna ye kun b'a la ani a bɛ dabɔ mun kama n'o ye but ani objectif ye. D'abord but kama n'o ye a kun ye jumɛn ye. Garde à vue dabɔlen don ka se ka maa min bɛ yen ni sɛgɛsɛgɛli b'a a nɔ la ko dɔ waleya jugu dɔ kɛli hukumu kɔnɔna la ka se ka tigilamɔgɔ k'a bila an bolokɔrɔ ka se ka baaraw ka se ka taa ɲɛfɛ cogo min na. O ye biti ye mais mun ye objectif ye n'o ye a bɛ dabɔ mun kama ye basi wɛrɛ t'a la o ni garde à vue bɛ kɛ maa min kama maa min bɛ dabɔ ni enquête dalen don a kun nɔ la ni indice n'a bɛ fɔ o ma ko indice n'o ye k'a fɔ jateminɛ dɔw sɔrɔla a nɔ la walijugu mun kɛra o hukumu kɔnɔna la o enquête kɔnɔna la donc a tigilamɔgɔ a bɛ minɛ ka bila an bolokɔrɔ ka se ka baaraw ka se ka taa ɲɛfɛ cogo min na. O kumana fɛ a bɛ dabɔ o kama fɔlɔ ka se ka baaraw ka se ka nɔgɔya an bolo cogo min na ka da ka maa min b'i kɛrɛfɛ ne y'a tɔgɔ jumɛn garde à vue o yɔrɔ de k'a bila i bolokɔrɔ i ɲɛ b'a la cogo min na. Donc n'a tigilamɔgɔ b'o hukumu kɔnɔna la a b'a to n'an mago b'a la enquête kɔnɔna la an bɛ se ka s'a ma waati teliya nɔgɔya la ka se ka enquête ka taa ɲɛfɛ mais n'i y'a bila ka taa yɔrɔ la a bɛ se ka n'i mago b'a la waati min i t'a sɔrɔ. Donc an b'o waleya ninnu a bɛ dabɔ olu kama mais basi wɛrɛ t'a ye ka da kan waleya mun don a dabɔlen don ka se ka baaraw ka teliya k'a nɔgɔya sariya fana ye hakɛ dɔ waati dɔ d'a ma kɔnɔna la pour éviter que a kana kɛ ni dansago ye. Donc garde à vue ye fɛn min ye Mali sariyaso sariya sɛbɛn bɛɛ y'a sɛgɛsɛgɛ ka se k'a fɛrɛfɛrɛ n'o ye k'a fɔ k'a réglementer pour éviter que maa mun bilalen bɛ k'a bila bolo ka priver a ka liberté la a kana se ka kɛ dansago ye a tigilamɔgɔ fan fɛ. Donc nin ye min bɛ wele ko garde à vue ni lasagoli de don nin ye a kun yɛrɛ ye a objectif ye ninnu ye mais sisan an b'a fɛ k'a dɔn o baara in kɔnɔna na fanga jumɛn kalifalen don polisiw la walasa garde à vue ale ka se ka kɛ adamaden ka hakɛ lakana kɔnɔna na. Donc fanga min kalifalen bɛ polisiw la fɔlɔ d'abord n'o ye an ye OPJ de ye n'o bɛ fɔ o ma ko officier de police judiciaire fanga min kalifalen bɛ an na o ye baaraw enquête meneli ye o enquête kɔnɔna la sariya ye prérogative dɔ d'a ma n'o ye waleya dɔw ka se k'o kalifa an na an bɛ se ka mun kɛ baara ka se ka taa ɲɛfɛ mais n'i y'a jateminɛ a fanga in a bɛɛ bɛ kɛ ni fanga sariya tigilamɔgɔ n'o ye juge ye procureur de la république o ka hukumu kɔnɔna ye. Donc an bɛ maa min b'an bolokɔrɔ a tigilamɔgɔ an yamaruyalen don k'a minɛ k'a bila an bolokɔrɔ ka se n'a bɛ fɔ o ma ko garde à vue k'a bila an bolokɔrɔ ka se ka sɛgɛsɛgɛliw b'o la kan ka jateminɛw b'o la kan ka wuli ka se mɔgɔw ma mɔgɔ minnu bɛ yen n'a sɔrɔ olu ka kunnafoni di bɛ se ka baara in taa ɲɛfɛ cogo min na ka wuli ka se o ma ka hali mun ye a bɛ fɔ o ma ko experts ka se ka sɛbɛnni kɛ ka se ka s'u ma bon nin ko in kɛra an b'a fɛ i ka expertise kɛ ka nin ko nin ka an dɛmɛ k'a fɛrɛfɛrɛ k'a bila waleya. Donc o fanga bɛɛ b'an bolo fɛn o fɛn kɔni ye sariya ni enquête a bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo o cogo sariya ye fanga bɛɛ di an ma o kɔnɔna la an ka baaraw kɛ mais an ni procureur de la république an n'o b'a baara bɛɛ kɛ ɲɔgɔn bolo maa kelen ko tɛ. D'accord, monsieur le commissaire de police sisan hali ka don a laɲini ninnu kɔnɔna na ni o ye objectif ye garde à vue kɔnɔ sisan est ce que hakilina t'a la min yɛrɛ ka ɲi garde ma mɔgɔ min minɛna min interpellé la aw fɛ est ce que ale yɛrɛ ka hɛrɛ t'a la i n'a fɔ misali la
dominalen shon ko la walima mɔgɔ faga ko la ni a ma garder aw fɛ est ce que a yɛrɛ ka lakana yɛrɛ sigida la est ce que gɛlɛya t'a la a suntura gɛlɛya kɔni b'o la ka n'i y'a jateminɛ waati dɔ a bɛ kɛ waati dɔw la mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen ma garder dɔ bɛ u de bɛ boli ka ɲɛsin polisiw ma n'i ko mun kɛ to ka boli ka ɲɛsin i bɛ tɔɔrɔ yɔrɔ min na kɔni ka ɲɛsin o ma ça veut dire mun b'i kɔ ka jugu n'i bɛ taa yɔrɔ min na kɔni ye n'i y'a jateminɛ jama bɛ zon kɛ kuma dɔw la kokolonkɛlaw jama b'u gɛn kuma dɔw la u bɛ boli dɔw yɛrɛ b'a fɔ a ye taa ni ɲɛ polisiw la donc n'i y'u to k'o fɔ kɔni u b'a dɔn k'a fɔ n'u taara u bɛ garder yen nɔ mun b'u ɲɛ u b'o dɔn mais n'u mun b'u kɔ fana u b'a dɔn o fana ka jugu de donc n'i y'a jateminɛ a bɛ mun yɛrɛ kokolonkɛla kuma dɔw la a b'a yɛrɛ la a lakana n'i ye a jateminɛ an ka siraba kan sira par exemple accident dɔw bɛ kɛ kuma dɔw la mɔgɔ dɔw bɛ u bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔw bununi la bon n'a tigɛ mɔgɔ minɛ ka bila an bolokɔrɔ dɔɔni c'est à dire ɲakili dɔɔni don ka se ka a n'a hakili fara ɲɔgɔn kan dɔɔni mais a bɛɛ tɛ bɔ tɔɔrɔ kama a bɛ kɛ k'a n'a hakili fara ɲɔgɔn kan pour éviter que c'est à dire maa min a kɛra sababu ye ka mɔgɔ min bunani la nin ye a kana se ka to ka kɛ a kɛ bila kɔnɔ k'a fɔ a ma ɲakili k'a la et que a ka se ka gɛlɛya wɛrɛ s'a ma a ka adamadenya kɔnɔ mun ye kunkolo ko ta fan ye donc a bɛ dabɔ olu kama mais mun ye kojugukɛlaw yɛrɛ fana n'o ye zon ni a ɲɔgɔnnaw ye ni jama b'u kɔ k'u boli an y'a ye k'a fɔ zon caman bɛ minɛ u bɛ bɔgɔ k'u faga dɔw yɛrɛ bɛ dɔw jeni yɛrɛ o kɛra waati la o waati ma janya Mali kɔnɔ fɔlɔ nɔ donc mais n'u taara an fɛ yen nɔ sariya t'an yamaruya k'u bɔgɔ sariya t'an yamaruya an ka fɛn s'u ma n'o ye torture ye k'o k'u la a bɛ an yamaruya dɔrɔn u ye fɛn mun kɛ an ka sɛgɛsɛgɛli ko o nɔ la o la ka papier k'a la k'a bila ta di juge ma ani mun ka kan juge b'o o di a ma n'o ye kaso ta sira ye ou encore a bɛ se ka bilasirali ta fan ye donc a ka ɲi u ma waati yɔrɔ la ka d'a kan tɔɔrɔ caman bɛ sɔrɔ o kɔnɔna la n'u ma se an ma ka se ka u lasago an ka niveau la. D'accord. Monsieur le commissaire, o baara in kɔnɔna na est ce que hakɛw tɛ a tigi fana bolo ni mɔgɔ minɛna hakɛ jumɛn bɛ a bolo ni o hakɛ ninnu o yɛrɛ dira a ma o tɛ se ka bɔsi a la cogo si i bɛ se k'i da don o la ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna. O hakɛw ninnu o ye an ka sariya sɛbɛnw bɛɛ di dɔ fɔ o la ni y'an ka constitution du 25 février jateminɛ a ka article n'o y'a sigi sɛbɛnden 9 ye u b'a jira k'a fɔ maninfin si i man ka ɲaki n'o ye ka inculper ka sanction k'i la i man ka minɛ i man ka poursuivi fɛn minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ sariya ma a kɔn wa a man ka kɛ fɛn ye fɛn minnu bɛ yen ni sariya sɛbɛn dɔ ma a kɔn ka kɔn a fɛnw kɛlen ye a wala kɛlen ye donc ça veut dire que hadamaden ka hakɛ a bɛɛ lakana a niveau bɛɛ la n'o ye la déclaration universelle des droits de l'homme o fana o b'a ka sɛbɛn kɔnɔ o fana b'a jira k'a fɔ hadamaden ni c'est sacré foyi man ka se a ma donc droit b'a bolo droit mun n'o bɛ préserver an yɛrɛ ka code pénal code de procédure pénale la n'o ye an yɛrɛ ka baarakɛminɛ ye la loi numéro 01080 du 20 août 2001 o b'a jira a ka sɛbɛn kɔnɔna na n'o ye article 76 kɔnɔna ye a b'a jira k'a fɔ maninfin fɛn o fɛn ni i minɛna ka i lasago fanga tigilamɔgɔ fɛ enquête cadre kɔnɔna la droit b'i bolo droit mun n'o kan ka ɲɛfɔ i ɲɛna k'a dɔn k'a fɔ nin y'i ka droit ye i ni nin ka kan o droit dɔ ye k'a jira tigilamɔgɔ la kun min na a minɛna fɔlɔ ɲagili min bɛ ka nɔ la n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ n bɛ ka fɛn mun reprocher karisa i ye nin fɛn in kɛ ni sonyani don k'a fɔ i ye sonyani kɛ sonyani a tɛ bɛn Mali sariya la o tuma i ni ɲagili ka kan i bɛ minɛ o kama n'i y'a sɔrɔ i ye mɔgɔ faga k'a fɔ i man ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ si faga i ye fagali mun kɛ nin o tuma o tɛ bɛn sariya la i bɛ ɲagili o kama donc a kun ye mun ye k'a fɔ a ɲɛna fɔlɔ k'a yira fana i bɛ minɛ fana mais i ye hadamaden de ye i ye mun kɛ a man ɲi d'accord sariya bɛ o hakɛ d'i ma o la i ni mun ka kan mais i ye hadamaden de ye donc droit b'i bolo fana o droit dɔ ye n'i man kɛnɛ ka taa n'i ye dɔgɔtɔrɔso la i ka kɛnɛ i ka furakɛ ou bien n'i yɛrɛ ɲɛna dɔgɔtɔrɔ ye maa min ye ka taa i présenté o la o ka i ka furakɛ i ka minɛli kɔnɔna la fana n'o ye enquête kɔnɔna ye ani procès kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ ni a ka di i ye fana droit du bolo avocat ka avocat ta avocat min bɛna i dɛmɛ ka i ka nin kiiri nin k'a kɛ k'a daminɛ fo ka taa laban donc n'o ye droit à l'assistance à un avocat par un avocat o hakɛ ninnu bɛɛ bɛ a bɛ ɲɛfɔ i na an wajibiyalen k'o ɲɛfɔ i na k'a fɔ i ka droit de don wa a n'i ka kan fana donc baara kɔnɔna la que ce soit au niveau de la police au niveau de la gendarmerie au niveau du procureur ou bien au niveau de la justice de façon générale a niveau bɛɛ la ni hakɛ nin b'i bolo a bɛɛ la donc fo ka taa se i ka ɲagili kɛ waati ma. D'accord. Monsieur le commissaire, o kɔfɛ sisan n'i ye jamana sariya suma ta k'a lajɛ n'a bɛ f'o ma constitution ale b'a fɔ article 10 n'o ye a sariya sen 10 ye ko mɔgɔ